Mali kono samaw bi kerengrala gurmara mara la anga samaw fangan jantu la kosobe o de yake anga nyemaw olu nana jatimino ke ka tondo sigi amba fo mako brigade spéciale ka se ka dangarge mawla mununga bare sama faye ka ta nyifiri to jamana wala o kelen go jakulu sigi senga yaira ka fo jakulu nga bara bela jelemina ke ka dangarge ni manuna anga kuna funu naje ko na sigi senga anga ministry fe mun nyeshinin do anga kungo kon naw ko nyana bolima an nyata barawma fukata se sanuyama akene kan anga kungo ni jitigla maw bela jelen tumbe fukata se andeme bagawma nul be boppi ba jamana kono kerengrala uka tomu bin angama ko wilfu anyana je kene kan niya jate mine unana maw dantige mamunu be nuyi lube talike ka nyeshi wala ce jugumbe ka ke gurma ka anga samaw segere o kala lima ame domina ina fo sisan u yayira ka fo o mawla lakana tigila mawdu u kelendo ka wulu chaman de duma wala sa u ka se ku ka barake o wulu nunu olu de binna sama nyini mana ke yoro la ba wo be ka boyi no kera u se ku ka barake ka nye mamunu be nolu ka bare sama fagai ka se ka dankarke o mawla to mina sabla ado were kelendo ka tu daga yoro ke gurma marai anga samaw kama anga ministry fe ale konia ayira ka fo ni baramu no sigira senka akunti dore yigui ka se ka dankarke sama nyin virulawla madam Keita Aindabo ayira ka fo jakulu mun sigira senga ni an kama ko brigadi o brigadi ni anga soro su de bina je ka barake nyonfe fukata se anga kuni jitigla mauma ka se ka dankarke ni majugunu na ka anga samaw lakana ayira ka fo ni wulu nunu munun taraka duma a baloko ONG Wilfield ni jona belajele anga wasa dundo munu be fanga maw fanfe unana la ni ke kata nyoro di Sahel usele nyoro di Sahel utara nyoro sirfuke fe no yimbu haydare ka se ka nyefole ke ayi mumbe talike anga jamana sera sumba falni kula apmo chalendo anga kuna fununa je lere nani nywana uyo de ke kumala wasa den wulonvla no le fanga mauka wasa dunye anyema odun kalifalendo jeklu mu siglondo anga blumba kono sharia ko nyana bolima no yusumana chindum yayi alena na bismillah shek mumbe nyoro no nyoro serfuke mbuy haydara ni manu bismillah wasa den wulonvla olude tara u yayira ka fo ku ta kunti dowre ka se ka nyefolike jamana sera sumba falin ko kuma muno fora anga jamana nyamafe o bolongo fe nyoron sirfike nyiningalu dot mbale buloko tengu ni wasaduna o nyiningalu o betalike ame wakati mna ina fo sisa anga kokoro mumbe ananga dambe fukata se anga dinema o mbe kato anga wasadun fe wasaduna na jabalike ka iraka fo nyoron sirfike akake pe olukon te fuike ko maldunga herti muna nyoron sirfike no imbuyi ayayira wasaduna ka fo aleti se ka banka fo ko jamana sera sumbati fali fonna soro abeta islamia juguyala ambeta tomoktu olu ka sigida mumbe ni ankuma ko amababugu a sigida demson ani sufiu unana alla nyine ke ka fo u ka kaburu do ka sanuya a baraw kera a jara amababu ka belajili ma chama ya kan nison diaira anga kuno fununa je amababu demson ani sufi munumbe ye marala tomoktu dugu kono unana laje ka seku ka kaburu don sanuya togo mina ka furan ka je ka biumbe sene ka bwala ula sufi ka nyama mumbe no shek sufi musai ale kuma munfo nalebe nurblaliala anga je kulame o jeunesse présent vele ka kuma nya fay donc ko problème foi tala donc ya datita donc bela ban ya kaburu konana de ambanga shiman konana ofura ambanga karo ofura ka jeya ando dona be boy kana donc ya je nafa do bi kanka sora awna je kono ina fa bela la kana ni kama donc aleka kuma kan temenu go fe demsonu kelendo ka tondo sigi senka Kenya yorota an durunul bela jelembe region kilen kon na law ka nyamaw na nala ni ke ka fo kubna kuvuru fesigi ni shukura dro o bayira ka fo sura su do boka chari san wakati o muguchi ka ira ka fo ko ambe ya rona
walasa ka dangarikɛ banbaaju la minnu bɛ ka bingani wale ta k'u ka jamana sɛgɛrɛ. An k'a lajɛ. Ni hakilina in taara u ka minisiri min fɛ mun ɲɛsinnen don camancɛ fanga ma, minisiri mun ɲɛsinnen don jamana kɔnɔ kow ma Kenya jamana tɔgɔ la, Fred Matagi, ale nana sariyaw ta ka yira k'a fɔ ko kalo 3 kɔnɔna la ko couvre-feu ko bɛna sigi sen kan u ka région mun bɛ yen ni an k'a ma ko Lamu. A ye nin hakilina in ta sibiridon tɛmɛnen. N'i y'a ye a ye nin kɛ, a y'a yira k'a fɔ a bɛna boli yɔrɔ 15 de kɔnɔna la nin région in na. Sabula bingani wale mun bɛ ka boloda banbanjuw fɛ minnu b'u dogo diinɛ kɔfɛ u ka se k'olu kunbɛn cogo min na, n'o yɛrɛ kɛra sababu ye yɛrɛ maa 9 k'olu bɔnɛ u ni la, maa 2 k'olu fana jogin. Minisiri ka laseli la nana ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ko couvre-feu in k'a bɛna daminɛ nɛgɛ kaɲa 18 n'o tɛmɛna ni sanga 30 ye fo ka taa bila o dugujɛ la nɛgɛ kaɲa 6 n'o tɛmɛna ni sanga 30 ye. Kenya an bɛ don min na i n'a fɔ sisan olu kɔni y'a yira k'a fɔ bingani wale mun bɛ ka kɛ olu ka jamana kɔnɔ a bɛ ka kɛ banbanci tɔn fɛ mun bɛ bɔ Somali ni an k'a ma ko El Shabab. Kalo 9 kɛlɛ tɛmɛnen kɔfɛ u ni banbanciw bɛ ɲɔgɔn na, banbanci minnu bɛ yen ni an b'a fɔ o ma ko Dashi n'u b'u dugu diinɛ kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnya silamɛya diinɛ ka bingani wale ta ka maaw sɛgɛrɛ. Olu de tun kɛlen don ka Mosul dugu minɛ n'o bɛ tali kɛ Irak duguba 2nan na. Kunun a yira k'a fɔ ko dugu in bɔra banbanciw ka bolo kan sisan nɔ. An ka kunnafoniw lajɛ. Walasa ka se ka nin don in kɛ don mun n'a ɲɔgɔnna tɛ yen, Iraki olu ka premier ministre Aidel Abadani ale yɛrɛ wulila ka taa Mosul kunun. A sera Mosul dugu kɔnɔ a n'u ka sɔrɔsiw yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye. A don yɛrɛ ale yɛrɛ tun labɛnnen don ni sɔrɔsi fini de. Ni Mosul dugu ta k'a lajɛ, ale de kɛra banbanci tɔnw ka soba ye kɛrɛnkɛrɛnya la u ka duguba mun n'o tun kɛlen don k'o minɛ. Banbanci tɔn min bɛ yen an k'a ma ko Dashi. N'i ye nin kɛlɛ lajɛ u ye kalo 9 de kɛ. O kalo 9 kɔnɔna la nin jɛkulu 2 ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka laɲini kɛ ka se ka tɛgɛ kɛ nin dugu in na cogo min na n'o ye Irak duguba 2nan ye. Kuma mun nana fɔ kunnafoni jɛlenw fɛ olu kɔni y'a yira k'a fɔ premier ministre bɔlen dugu kɔnɔ dɔrɔn marifa mankanw nana mɛn ani mugujugu mankanw fana nana mɛn nin dugu in yɛrɛ kɔnɔna la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Ukraine sɔrɔla su olu nana ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ banbanciw dɔ de tun bɛ fɛ ka bɔ u ka pont mun bɛ yen n'o bɛ bɔ dugu kɔnɔ nka u ye dankarikɛw la ko wa k'u ye mugujugu jigin o maaw kan. Kunun Ukraine olu ka jamana ɲɛmaa n'o Petro Poroshenko ye ale ye Ameriki olu ka secrétaire d'État n'o ye Rex Tillerson ye a y'a bisimila o kumara mun bɛ tali kɛ digɛlɛya mun bɛ Ukraine jamana kɔnɔ ni sangada in na. Ukraine ɲɛmaa a y'a ka nisɔndiya yira ni nin cɛ in nali u ka jamana kɔnɔ. A ye laɲini dɔ kɛ a fɛ. An ka kunnafoni lajɛ. Ni maa 2 ninnu kelen ka ɲɔgɔn ye u kumara kɛlɛ mun n'o bɛ sen na Ukraine kɔrɔnyanfan na a bɛ san jan bɔ. Banbanci tɔn minnu kelen don ka banbanciya wale sigi sen kan n'olu bɛ Irisiw fɛ olu kelen don ka Ukraine fan tilancɛ minɛ. O yɔrɔ o ni Irisi bɛ dancɛ bɔ. O de senfɛ Ameriki secrétaire d'État ale taara bɔ nin dugu in na. O kɛra sababu yɛrɛ u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye Poroshenko ye o ye ale hakili sigi kosɛbɛ. Sabula ale kɔni y'a yira k'a fɔ a ka laɲini dɔ bɛ o laɲini bɛna sabati ni Ameriki ye olu ka jamana dɛmɛ ka se ka dankari kɛ Irisiw ka nin waleya ninnu na o bɛ diya u ka jamanadenw ye. N'i ye nin kɛlɛ in ta k'a lajɛ kɛlɛ min bɛ Ukraine kɔrɔnyanfan fɛ a kɛra sababu ye maa 10 ɲɔgɔnna k'olu bɔnɛ u ni la minnu tɛ finitigilakaw ye fo ka taa se finitigilakaw ma. Rex Tillerson ni ale ye Ameriki secrétaire d'État ye sani a ka bɔ Ukraine jamana kɔnɔ ani jɛkulu caman ye ɲɔgɔn ye n'o ye association tɔn ye minnu kelen don ka kɛlɛ boloda walasa bɛjɛ fanga dɔ ka se ka fara a fanga kan cogo min na u ka jamana kɔnɔ. IMRDA tun kelen don ka kubu dɔ sigi sen kan Joyi la. Tɔn 2 tun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye FC Tripana ye olu ni FC dugu kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan FC Tripana olu de sebaya sɔrɔ 2 ani tanangolo jɔnjɔn a taba kɛra olu ye. Mɔrɔbu maire n'o ye Jara ye ale de ye jɔnjɔn in di. An ka kunnafoni lajɛ. Mɔrɔbu maire n'o ye Jara ye ale de nana dolan in ci a kelen k'o ci o kɛra dolanci daminɛlen ye. Kɛrɛnkɛrɛnya la yɛrɛ u ka parti tɔn n'o IMRDA ye olu kelen don ka jɔnjɔn mun da Joyila mara la
a jɔnjɔn a kuncɛyɔrɔ u tun b'o de la Kulukoro mara joyilabo de fɛ tɔn minnu tun bɛ ɲɔgɔn na o ye AS Bugukɔnɔ ye ani FC Tripana ye wagati min na dolan nana daminɛ nin dolanci tɔn fila ninnu bɛɛ lajɛlen nana yira k'a fɔ k'u bɛna dolan kɛ u ta ye an bɛna se sanga 39 ma wagati min na FC Tripana olu nana cɛlu lama sanga fila tɛmɛnen kɔfɛ u nana balinako fana kɛ ka dɔ fara u ka cɛlu kan k'a kɛ 2 ani kanagolo ye hali n'a sɔrɔ an taara sɛgɛnlafiɲɛbɔ la an seginnen ka bɔ o la mun ye AS Bugukɔnɔ ye olu ye ko bɛɛ kɛ walasa ka se ka cɛlu in ji bɔ cogo min na u ma se FC Tripana ale nana jɔnjɔn ta jɔnjɔn mun n'a dira Moribabugu maire fɛ u bɛɛ lajɛlen ye u ka nisɔndiya yira nin kɛnɛ in kan Moribabugu maire ye kumakan mun fɔ an ka lamɛn ka taa dugutigi fo ka alimamu fo kɔn sɛbɛn vraiment olu minnu ka baara bila kana an dɛmɛ an ka nin fête in na vraiment an b'u fo la an b'u fo la donc vraiment moi je suis de la bɛ Kulukoro région de fait donc ne de chargé ne ye Kulukoro coordinateur de donc parti tɔgɔ la donc raison pour laquelle ni de la ka ye fɛn kɛ parti tɔgɔ la a ka kan ka na ja quoi sabula ni mana man ka baara kɛ sabula u dara na o de kama ni ye nin jɔnjɔn in ta k'a lajɛ a kuncɛyɔrɔ maa caman olu welela olu yera a kɛnɛ kan joyila maire yɛrɛ b'o la fo ka taa se maa caman ma n'olu ye joyilakaw ye minnu bɔra ka se a kɛnɛ kan ani minnu yɛrɛ bɔra Moribabugu ani an ka faaba kɔnɔ n'o ye Bamakɔ ye ka taa nin kɛnɛ in kan an balima TV Anwar filɛbagaw an ye kunnafoni mun sɔrɔ bi tɛnɛndonya in na k'o di aw ma o de ye nin ye ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na sini an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni sanga kelen kɔnɔ ka se ka kunnafoni di aw ma ladiriya kɔnɔ aw ni ce aw ka filɛliko ɲuman na